bisimila malak tuga don kibaru kenega bi kibara mambulo ga don kulo kan o de ka fɔ kabini avril kalo tile 5 kɔnɔna la taama ba min kɛra an ka jamana faaba kɔnɔ ni o ye silamɛjɛkulu ani fasoden jɛkulu caman kɔni fara ɲɔgɔn kan ka bɔ k'u ka t'u ka nisɔngoya yira an b'a yira la k'a fɔ o taama ninnu kɔni kun cɛra ni mankan dɔw ye o taama ninnu kɔni bannen mankan dɔ kɔni wulila o don kelen na ni min yɛrɛ y'a fɔ taamalaw kɔni tatɔ so o ni polisiw kɔni karila ɲɔgɔn na ka taa yɔrɔ caman kɔni ci o mankan ninnu senfɛ a yira la k'a fɔ ko Bamakɔ Zavia ni ale bɛ ɲari la n'o ye misiriba dɔ ye ni ɲɔro serifukɛ ka maaw kɔni kun bɛ jigilen ye yɔrɔ la a yira la k'a fɔ ko olu kɔni maaw ninnu ni polisiw karila ɲɔgɔn na wa ko tiɲɛni caman kɔni kɛra yen yɔrɔ la ayiwa an balimaw kibaruya min sera ma nin ko in na o y'a yira k'a fɔ kunu tɛrɛndo avril kalo tile 15 kɔni kɔnɔna la maa minnu kɔni sigilen bɛ ni misiri koɲɛw kunna olu kɔni kun ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni u ni kunnafonidilaw ye min ɲɔgɔn dalajɛ la n'u taara yira k'a fɔ tiɲɛni hakɛya min kɔni kɛra nin yɔrɔ in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni ni tora nin waleya ninnu na ani maa tan kɔni ɲɔgɔn na kɔni joginna o maa tan minnu joginna a yira la k'a fɔ maa 4 kɔni bɛ o kɔni ye musokɔrɔbaw ye olu kɔni joginnen don kosɛbɛ ayiwa ni waleya ninnu senfɛ u y'a yira k'a fɔ olu kɔni nisɔngoyalen don ni waleya la ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛni kɔni donna olu kun ni i n'a fɔ basi tan ɲɔgɔn na o kɔni jenina wa min yɛrɛ ye gazi minnu bɛ yen n'u bɛ fili mɔgɔw kan n'an b'a fɔ o ma gaz lacrymogène o baara kɔni 211 de bɔra nin yɔrɔ in kɔnɔna la o kun kɔnɔna la maa minnu kɔni joginnen don i n'a fɔ maa musokɔrɔba 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ka jogini kɔni juguyara kosɛbɛ ani maa kelen kɔni bɛ yen n'o kɔni ye denmisɛnnin namɔgɔ ye n'ale fana ye muso ye ale fana kɔni joginna kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko ni maa kɔfɛlen ninnu ka jogini u bɛ saya ani balo kɔni cɛla la o kun de kɔni na u bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni na olu kɔni ma jɛn ni nin waleya ye ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka nin misiri n'o ye Zavia ye ale bɛ fɔ ɲare la n'o bɛ Bamakɔ kin de kɔnɔ ani ɲɔgɔn dalajɛ kɛra yɔrɔ min na avril kalo tile 5 kɔnɔna la a n'o yɔrɔ kɔni cɛ wa nin yɔrɔ ninnu ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka olu kɔni ma se ka faamuya mun na nin kɛwale ninnu kɔni taara ka ɲɛsin olu ka misiri ma ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ baden bɛ nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ misiri caman kɔni bɛ nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka nin waleya ninnu kɔni ma ta ka ɲɛsin misiri si ma nin yɔrɔ lamini na nka ko fɔ olu ka misiri kɔnɔna la ko o kɔni ye waleya ma bɛɛ olu ma wa u y'a yira k'a fɔ fana ko nin waleya kɔni tɛna se ka olu ban k'u ka ni waleya ninnu na se f'u dan na u y'a yira k'a fɔ hali sini Imam Mamudu Diko ale ni ɲoro serifukɛ n'o ye serifu buye ye ko n'olu kɔni ye olu wele yɔrɔ o yɔrɔ wa olu bɛ taa k'u ka jaabi lamɛn wa olu kɔni bɛ kɛlɛ ko min na olu bɛ diinɛko kɛlɛ la olu tɛ kɛlɛ wɛrɛ la olu kɔni ni silamɛya kuma bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ olu kɔni bɛ wuli ka taa u ka kɛlɛ kɛ ko nin waleya ninnu kɔni tɛna olu ban k'u ka kɛlɛ kɛ nka u kɔni bɛ fɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ u ka se ka nin waleya ninnu ni kiiri min ka kan o bɛ se ka da o maa ninnu kɔfɔlen ninnu kɔni kan cogoya min na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Banagabugu n'ale ye Bamakɔ kin dɔ ye ni a bɛ Bamakɔ komini 6lan kɔni na yen kin kɔnɔ mɔgɔw kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko olu ka nisɔndiya in kun tɛ dɔwɛrɛ min ye k'a fɔ u ka maire n'a sigilen bɛ u ka kin kɔnɔ koɲɛw kunna o kɔni ye kibaruya duman ta k'a da u tulo kan jumadon avril kalo tile 12 kɔnɔna la kibaruya in yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ u ka kin kɔnɔna la bɔlɔn dɔ bɛ yen n'u bɛ bɔlɔn in wele ko URI 776 ni a yirala k'a fɔ ko bariso dɔw kɔni tun bɛ o kin kɔnɔ ni yen kin kɔnɔ mɔgɔw kɔni bɛ fɛ o bolokɔnɔna in bariso ninnu ka bɔ yen nɔ o kumuni kɔnɔna la u ka maire n'ale kɔni ye sɛbɛn kɛ k'a ci ka ɲɛsin baritigiw ma min yɛrɛ k'a fɔ ko baara min bɛ kɛ nin bari kɔnɔna la ko baara ninnu jɔ an balima an b'a yirala k'a fɔ nin bari ninnu kɔni tun ye bari 4 de nka a yirala k'a fɔ ko maire kɔni ye sɛbɛn ci bari 3 de ma ko u ka baara jɔ ko sabula bari 4 in n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni bɛ ka baara bɛ ka kɛ o kɔnɔ n'o bɛ chantier la ni labɛn dɔw kan ka kɛ u y'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn lajɛlen kɔni t'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko nin ye bari ye nka u kɔni b'a ɲini nin tigi in fɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka labɛn kɛ walasa ka nin yɔrɔ in kɛ bari ye ayiwa a kɔni ka o dabila ni a bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye sigidala mɔgɔw mɔgɔ jɔla yɔrɔ wɛrɛ ye o kɔni bɛ se ka kɛ nka min yɛrɛ kɔni ye bariko kuma ye ko k'o dabila mɛ ni ka nin waleya in kɔni sen fɛ kin kɔnɔ mɔgɔw kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya yira min yɛrɛ k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin baara ninnu na wa u ka foli bɛ maire ani a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye ko sabula u yi kɔni ye koba kɛ olu ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bɛ san caman bɔ olu kɔni tun bɛ fɛ nin baara ninnu bɛɛ ka kɛ mɛ olu kɔni tun ma se ka ɲɛ sɔrɔ a nka bi kɔni na ko ɲɛ sɔrɔla olu ka nin baara in na wa olu kɔni ka foli bɛ maire ye a ka nin waleya ninnu na ayiwa an b'a yɛrɛ la nin waleya ninnu bɛɛ sen fɛ Banagabugu kin bɛ komini min na o lasigiden kɔni min bɛ
faso bulon kɔnɔ ale kɔni bɔra ka nisɔngoya ale kɔni bɔra ka nisɔndiya kɔni yira ko ni waleya ye waleya min kan ka fɔ ko sabula k'a bɛ wagati jan bɔ ale yɛrɛ ni yen kin kɔnɔ mɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa ka ni kɛlɛ kɛ ko n'a fɔra bi kɔni ni kɛlɛ in sera ka kɛ wa ale kɔni ka foli bɛ kin kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye ko sabula u sɔnna olu kɔni minnu ye ɲɛmɔgɔ ye u sɔnna olu ka kumakan ma wa u ma kɛlɛ kɛ u ma foyi kɛ u kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira wa olu fana y'u sago k'u ye ko wa k'u bɛ foli kɛ kin kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye wa ko hali bi u b'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kin kɔnɔ walasa kin bɛ se ka taa ɲɛ. Ayiwa an balimaw o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ cheminot n'o ale ye terrain baarakɛlaw ye olu kɔni tun bɛ kɔngɔmuɲu dɔ la kabini wagati jan. Hakililajigɛnna an b'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu n'o ye cheminot ye n'olu yɛrɛ kɔni ye an ka terrain baarakɛlaw ye ni terrain bolilaw ni ani terrain baarakɛlaw b'o olu la olu kɔni ye u ka ni kɔngɔmuɲu in daminɛ kabini décembre kalo san 2018 kɔnɔna la ni olu kɔni kun ye ni baara ninnu daminɛ min yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛ dumuni kɛ kudayi ni k'a fɔ u ka sara minnu bɛ gouvernement na ni o ma sara wa an b'a yira k'a fɔ ni sara ninnu kɔni kun bɛ fo kalo 9 bɔ ɲɔgɔn kɔ sara la m'a yirala k'a fɔ o kɔni sara ninnu na kalo 5 kɔni sarala o la nka o bɛɛ n'a ta o ta kalo kɔni nana fara ɲɔgɔn kan kalo wɛrɛ nana fara ni kalo 9 kan an bɛ yɔrɔ min na bi u ka kalo 7 de kɔni juru bɛ gouvernement la o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ni waleya ninnu senfɛ ninnu kɔni maa kofɔlen ninnu ka maa 8 de ni tora ni waleya ninnu na a yirala k'a fɔ ko maa 8 min kɔni sara ni maa ninnu na min yɛrɛ ye maa 6 ye o kɔni ye terrain baarakɛla ye olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ terrain baarakɛyɔrɔ la nka a yirala k'a fɔ fana maa tɔ 2 ninnu o ye terrain baarakɛla dɔw ka den kurani ye ani a muso olu kɔni ni tora ni baara ninnu fɛ ayiwa ni maa 8 ninnu ka saya kɔfɛ ni cheminot ninnu n'o ye terrain baarakɛla ye gɛlɛya caman kɔni fana b'u kan tuguni min yɛrɛ k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu gɛnnen don ka b'u ka so maa dɔw bɛ olu musow furu sara ani o y'a yira k'a fɔ tuguni ko maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu denw tɛ taa ekɔli la ani maa caman fana kɔni bɛ ni maa kofɔlen ninnu na olu kɔni banalen don ani u somɔgɔw fana banalen ka sabu kɛ se t'u ye wari kɔni t'u bolo ka taa u ka fura san ko sabula wari fɛn fɛn kɔni bɛ d'u ma n'u ka sara minnu bɛna sa a caman bɛ kɛ du saraw ye ko sabula se t'u ye ni maa ninnu kɔni ye ka t'u ka denbaya labalo u bɛ wuli tuma dɔ la ka taa juru de ta walasa k'u yɛrɛ dɛmɛ ko n'a fɔra ni o juru ninnu tara sara ninnu tɛna di a di cogo la wa sara ninnu bɛ di dɔɔni a sara ninnu fana bɛ kɛ ka juru sara kɛ wa gɛlɛyaba de bɛ ni maa kofɔlen ninnu kan o de la u ye welewele bila jamanaden kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ min bɛ se ka min kɛ u ye walasa k'u dɛmɛ ka bɔ u ka ni baara in na wa hakilinajigɛnna b'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu ka kɛlɛ yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye min yɛrɛ k'a fɔ u ka sara minnu ma kɛ ani k'a yira k'a fɔ fana olu kɔni bɛ so olu tɛ baara la min ye k'a fɔ ka terrain na wuli walasa olu bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ ani mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ olu nɔfɛ o de tun ye ni maa kofɔlen ninnu ka laɲini ye an b'a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na u ka sigidaw la ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ PMI Mali baarakɛlaw ale kɔni na a ɲɛmɔgɔw kɔni kun bɛ ɲɔgɔn na fɔ u ye ɲɔgɔn wele kiribulon la ka sababu kɛ min yɛrɛ ye k'a fɔ ko PMI Mali baarakɛlaw u ka sara la 100 sara la 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kun bɛ di PMI Mali ɲɛmɔgɔw ma ayiwa kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni waleya in kɔni na a yirala k'a fɔ ko PMI Mali baarakɛlaw u kɔni jo kɛra nin kiiri in na ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ baarakɛsɛbɛn min bɛ nin maa kofɔlen ninnu n'u ka ɲɛmɔgɔw cɛ n'o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ kudayi nin baarakɛ yɔrɔ in na n'o ye PMI Mali ye ko u ni farankan dɔw ka kan nka a yirala k'a fɔ ko ni kiiri kɔni dajɛr'u la ko sabula a yirala k'a fɔ ko u ni min kan ka ɲɛmɔgɔw ka o d'i ma ko o de ye sariya ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye kibaruya ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la